min ye maamɔgɔ ɲɛminɛw olu lahala bɛ cogo di an ka sugu o kɔnɔna na min ye cakɛda ko ni julaya ko kɔni o tɔgɔlasoba bolofara min bɛ Bamakɔ n'o ye chambre de commerce et de l'industrie ye olu kɔni ye tɔnsigi kɔni kɛ yaasa ka ɲɛfɔli kɛ olu lahalaw kɔni kan an ka sugu olu kɔnɔna na a bɛ n'o kibaruyaw sɔrɔ a ka don kibaru o kɔnɔna na. Nin de ye gafe sɛbɛnna Seydou Traoré ale ye min ni ale ye sɛbɛnni kɛ Mali bɛɛ fanga o kɔni kan n'an ko ma ko démocratie a kɔni don waati ye tɔɔrɔyaw ni degun ni gɛlɛya minnu sɔrɔ ani a yɛrɛ ka ɲɛnamaya a bɛ kuma o kɔni kan a ka gafe o kɔnɔna na a bɛ n'o kɛyɔrɔ dafalen sɔrɔ aw ka don kibaru o kɔnɔna na a ye min lase a ka nin gafe o baaraw koromokari o kɛnɛ kan. Maliba TV jabaranin filɛbaw aw ye maa miliyɔn caman ka sigi k'aw ka don kibaru kunnafoni kɛnɛ o sɔrɔ an bɛ a fɔ ko aw bisimila aw ka don kibaru kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn bi tɛnɛ ma novembre kalo tile 17 2025. Kunnafoni dabɔ kɔni o nasira fɛ an bɛ taa min ye politiko kɔni o bunyakow kɔnɔna na ka sanga ni Palestine jamana ale ka yɛrɛmahɔrɔnya o sɔrɔli san 37 san yɛlɛmaseli ɲagaw kɔni o baaraw la ɲɛnamali ye Mali ka kokanko ni diɲɛ jɛga baara minisiri Abdoulaye Diop ale kɔni ye Mali ka dɛmɛ kumakan o kurakura ka ɲɛsin Palestine na ale jamana kɔni o ma kokɔrɔmadɔni kɔni o siratigɛ fɛ ni ka tila ka foli kɛ jɛɲɔgɔnya baara kɔni o nasira la min bɛ Mali ale ni Palestine o ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni sɔrɔla Palestine jamana ka lasigiden bɛ Mali jamana kɔnɔ Balawi ale kɔni ka bataki kɛlen ka ɲɛsin Mali jamana ma ka sanga n'u ka san 37 sɔrɔli san yɛlɛmaseli ɲɛnajɛ baaraw ye u ka yɛrɛmahɔrɔnya kɔni o sira fɛ o weledakan kɔni jaabira Mali ka kokanko ni diɲɛ jɛga baara minisiri Abdoulaye Diop ale kɔni yɔrɔ la min baaraw bɛɛ lajɛlen ɲaga kɛra Memorial la Modibo Keyita jabala la ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye n'o kɛra novembre kalo tile 15 ye san 2025 a ko kɛnɛ kɔnɔna na Mali ka kokanko ni diɲɛ jɛga baara minisiri Abdoulaye Diop y'a ka fɔ ko nin ɲaga in kɛlen Memorial la Modibo Keyita o kɔnɔna na ko kɔni ye hakililajigin ni tariku kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka jamanaw ka yɛrɛtigiya n'o souveraineté o jujɔn sigibaw kɔni olu ma n'o y'an ka jamana ɲɛma fɔlɔw ye n'o bɛ tali kɛ Baba Modibo Keyita ale kɔni na ka ɲɛsin olu ma olu minnu ye Mali ka yɛrɛtigiya n'o souveraineté o jujɔn kɔni o sigi ani Mali ka kokɔrɔmadon ka ɲɛsin Palestine o jamana o kɔni ma ni waatiw gɛlɛnw kɔni o n'a ɲɔgɔnna ko bɔɲɔgɔnko o kɔnɔna na o kɔni nasira fɛ a ye t'o la ni ka sɛmɛsɛmɛ foli ale ni tanunikan min bɔra Mali jamana ɲɛmaw kɔni olu yɔrɔ la a y'o ɲɛsin Palestine jamana ɲɛma Mahmoud Abbas ale kɔni o ma ka ɲɛsin Palestine jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔni olu ma u ka yɛrɛmahɔrɔnya seli kɔni o ɲɛnajɛ ɲagaw o baaraw senfɛ a kɔni da sera gɛlɛyaw fana ma Palestine jamana kɔnɔdenw bɛ gɛlɛya masina min kɔni kɔnɔ Gaza o faba la ni waati in na da sera o gɛlɛyaw kɔni ma ani ko Mali ka kokɔrɔmadon kɔni bɛ hakilina ye hakilina min n'o bɛ Palestine ale kɔni lakodɔn i n'a fɔ a damata jamana Israel kɔni ale kɛrɛfɛ kolosuma ni lafiya ni lakana ɲinini kɔni o baaraw kosɔn ko Mali b'o hakilina kɔni o kokɔrɔmadon bi wa ko a kɔni bɛ a yira k'a fɔ fana min ye Mali ale ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɔni o bɛ to sira ni Palestine o jamana ye wa ni kɔni maaba fila kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka sanga ni jɛɲɔgɔnya baara ɲuman cogoya min bɛ Mali ale ni Palestine na o ni ɲɔgɔn cɛla o kɔnɔna na wa Mali ka kokanko ni diɲɛ jɛga baara minisiri ale hakililajigin kɛ Mali jamana faamaw ka wulikajɔ ni cɛsiribaw la min ye lakana ale ni lafasa o nasira fɛrɛw kɔni o siratigɛ fɛ ale ni sɔrɔ ko o jidili ka bɛn ni waati gɛlɛn kɔni o lahala ye jamana n'a ta bɛɛ lajɛlen a da sera o kɔni wulikajɔ n'o cɛsiri olu ma a tilala k'a fɔ k'a da kan ko Mali ka dayɛlɛlen bɛ baaraɲɔgɔnya bolofara nasira suguya bɛɛ lajɛlen ye madama a bɛ ta Mali ka damada ma n'o ye Mali ka yɛrɛtigiya o ka bonya baaraɲɔgɔnya o kɔnɔna na ani a ka di Mali ye ka baara kɛ ni maa minnu ye sugandili kɔni o siratigɛ fɛ ka bɔ a yɛrɛ ŋaniya la a ka jamanadenw ka nafasɔrɔ siraw kɔni o ɲinini kɔni o kosɔn wa ko ni jɛɲɔgɔnya baara in kɔni Mali ni Palestine jamana ɲɔgɔn cɛ ko a kɔni bɛ taa yiriwa ni bɔnɔgɔla kɔni o sira fɛ ka ɲɛsin sɔrɔ ko ni lakanako ale ni tabiya ko olu nasira ma. I n'a fɔ an y'a lasɔma cogo min na an ka don kibaru kɔni o dakun kɔnɔna na yaasa cogo min na ka maamɔgɔ ɲɛminɛw olu kɔni lahalaya kɔni o cogo dɔn an ka sugu bulon o kɔnɔna na
min ye julaya ko ni cakɛda ko tɔgɔla soba min ni o bolofara bɛ Bamakɔ n'o ye chambre de commerce et de l'industrie ye olu ɲɛmɔgɔ kɔni u ka tɔnsigi o kɔni kɛ yaasa ka dantigɛli kɛ maamɔgɔɲɛfɛnw kɔni olu lahara kɔni o jɔgudama kan min na u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maamɔgɔɲɛminɛw kɔni min bɛ nin waati na ko a bɛ labɔli kɛ wa ko a sɔngɔ fana bɛrɛ bɛnnen don ko dama sago a sɔngɔ kɔni olu kan min baaraw kɛnɛ kɔnɔna na min ye taji kotigiw ale ni wayiw n'o bɛ tali kɛ sogo baarakɛlaw la ani buru baaralaw n'o bɛ tali kɛ boulangerie baarakɛlaw la ani jagokɛla misɛnnin wɛrɛw caman n'u baarakɛɲɔgɔn n'u jɛɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a ko kɛnɛ kɔnɔna na yaasa k'a kɛ a ko kɔni o seere ye min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔna la ni aw an ka jɛ k'u filɛ ɲɔgɔn fɛ. Dumuni kɔlɔsili la a ka ɲi bi quoi an ka sugu kɔnɔ kɔlɔsili la a ka ɲi a prix ka ɲi a bon hakilisigi fana b'a la parce que da dumuni kun ka gɛlɛn samiya kɔnɔna camancɛ de la normalement o ye da dumuni yɛrɛ baara kɛcogoya ye ni ɲɔtigɛw nana ɲɔ récolte bɛ sen na da dumuni man ka gɛlɛya a bon an b'a fɔ jamana ye fana jamanatigi a k'i hakili sigi récolte min bɛ yen nɔ da dumuni tɛ gɛlɛya. Bi n'i y'a jateminɛ minnu bɛ na ni essence ye n'i ye citerne ninnu lajɛ i b'a ye a kɛra kan minnu sɛbɛnlen don ni corridor tɛ i bɛ taa sɔrɔ NDC don sɛbɛnlen bɛ olu kan bon an dun ka société multinationale minnu bɛ Mali la yan n'i y'a jateminɛ olu tɛ transporteur ye olu tɛ na ni produit ye jamana kɔnɔ donc n'olu tɛ na ni jamana produit ye jamana kɔnɔ minnu bɛ na n'a ye bon olu fana o ka réseau man bon réseau ti dɔwɛrɛ station caman t'o bolo k'a fɔ i n'a fɔ multinational nu bɛ cogoya min na i n'a fɔ Total bɛ cogoya min na i n'a fɔ Shell bɛ cogoya min na i n'a fɔ Oryx bɛ cogoya min na olu station caman b'u olu bolo mais malheureusement olu tɛ na ni essence ye donc maintenant si ni minnu bɛ na ni essence ye ni station caman t'u bolo pour que ça dit jamanaden ka se ka essence sɔrɔ nɔgɔya la an ka proposition kɔni tɛ dɔwɛrɛ an minnu ye gérant ye an sigilen bɛ station kɔnɔ su ni tile an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na o k'a d'an ma. Novembre kalo tile 15 o ye fugonfugon bana n'an kama ko pneumonie o tɔgɔla don ye diɲɛ kɔnɔ min sugandira diɲɛma fɛ Mali jamana kɔni o la ɲɛnamaya ka sanga ni duniya segin naani kɔni o jamakulu ko baaraw la ɲɛnamayali ye min kɛra sibiri tɛmɛnen Novembre kalo tile 15 san 2025 Mali jamana ɲɛmaw kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri suguya bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ la yaasa cogo min na pneumonie ka mɔgɔ bonɛta u ni na dɔ bɛ se ka bɔ o jɔkundama la Mali jamana o kɔnɔna la cogoya min na min ye pneumonie yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ fugofugo bana kan na ale ye fonɛnɛ ni fiɲɛba bana kɔni o nasira ye ni a n'a maɲɔgɔn wɛrɛw caman kɔni olu bɛ sanga wuli fonɛnɛw kɔni o waati la yaasa ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen si dɔn somasanga min sɔrɔla a ko ɲagaw baaraw kɛnɛ la an ka jɛ ka o filɛ ɲɔgɔn fɛ. Pneumonie ye min ye o ye fufulabana de ye fufulabanaw ka ca sinzan b'o kɔnɔ sɔgɔsɔgɔnijɛ b'o kɔnɔ a bɛ fɔ nin ma ko pneumonie pneumonie don a ɲɛsilen don fugofugo ma banakisɛ de b'a to a b'o tigi minɛ an bɛ journée organisée pour d'abord an minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye minnu b'u ɲɛsin bana furakɛli ma pour que an yɛrɛ ka échangew kɛ an ka essayer ka an dɔnniya sabati ka dɔnniya fara o kan pour que bana furakɛ ka ɲɛ. San kɔnɔ n'i y'a ta an b'a fɔ ma organisation mondiale de la santé ale ka jateminɛ na ko denmisɛnnin minnu bɛ se a bɛ denmisɛnnin 500 bɔ san o san mun bɛ kɛ mun sata ye. Mali yɛrɛ ta fana ka ca parce que Mali fana bɛ an b'a fɔ ma jamana minnu bɛ ka commencer ka ɲɛta daminɛ o b'a fɔ ma en développement donc o jamana minnu bɛ farafinna dugukolow kan ani Asie dugukolow kan denmisɛnnin sata ka ca olu yɛrɛ de la donc Mali fana ta ka ca dɔɔni halisa bien que kabini san caman pneumonie vaccin kɔni bɛ Mali vaccination na o de kama an b'an profiter ka micro la k'a fɔ den somɔgɔw ye o kana vaccination den boloci o kana a bila kɔfɛ. Min ye Mali bɛɛ fanga n'an kama ko bɛɛ fanga démocratie wele cogo wɛrɛ la ale don waati Mali jamana kɔnɔ a ye tɔɔrɔya ni degun ni gɛlɛya minnu kɔni olu sɔrɔ min ye sɛbɛnnikɛla Seydou Traoré ale kɔni ye sɛbɛnni kɛ o kibaruyaw kɔni n'o lahalaw kan a ka gafe bɔlen dɔ o kɔnɔ n'o y'a ka livre dɔ ye min bɛ taa daɲɛ
kɛmɛ ani mugan ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn la n'o ye page kɛmɛ ani page mugan ye a bɛ kuma a yɛrɛ ka ɲɛnamaya o fana kɔni cogoya olu kɔni kan ani Mali bɛjɛ fanga a bɛ ɲɛtaga min sɔrɔla waati laban in na o kɔni siraw kɔni bɔra cogo di o ye gɛlɛyaw jumɛn sɔrɔ ani halisa a baaraw bɛ se ka jiri cogoya di a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan a ka gafe in kɔnɔna na min sɔrɔla a baaraw koromokarili kɛnɛ kan gafe sɛbɛnbaa yɛrɛ ka fɔ la Seydou Tarawele an ka jɛ ka o kibaruyaw filɛ ɲɔgɔn fɛ. adamaden fo ka to k'i kɔfilɛ de k'i kɔfilɛ ko minnu y'i sɔrɔ i ka se ka enseignement ni leçon dɔ tir'a la o de ye n bila ka livre in sɛbɛn livre min n bɛ se k'a fɔ mouvement démocratique ni mɔgɔ b'a fɔ an tun ye étudiant ENA la fɛn fɛn kɛla an b'a bɛɛ lajɛlen kalama ka na ye jamana yɛrɛ binna en 2012 n ko tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se k'an sigi ni ma fɛn dɔ sɛbɛn fɛn min ni n b'a bila n denw ye n dɔgɔninw ye ani n kɔrɔ ye. Maliba TV1 jabarani filɛbaw an bɛ aw fo aw ka muɲu ni sabali ni hakilisigi la ka nin waati ta ne ka anw filɛ ka anw lamɛn an b'a fɔ aw kan b'o la diɲɛ waati wɛrɛ don kibaru ale sigi wɛrɛ o kɛnɛ kan.